register ça wadia dlanima ni datudla fudo wala mai ga sumala mangala abala o fe fla ko ni kana gla ko de o ma yusu so fla ya masay digo kuraji anyena ayre afo chugo me ame faranyo na jumado angongo ala ka bidon jira ankene mana so fla masay o jira ona anita ni kaka ka barikada ni ga wala nyuma do sanga ani wati kene be ka keta bela way ka do sanga bela jile fanana nanye masaba intanu kene mi ka rasulu bi tanu jabaru wahidu na le tanu na yusuf la masa ka tanu ka barikada ka rasulu tanu on ba fo ni ne man kisi mimba ala ko jide aka amma sawbe sebe korofo saratambulo folini tanu ni barikada ni wala nyuma do temene ko do de be ke ante singante nyina ali bi ala ko bulo kan shuje ankoro ka bana koro bashi kura kanu shi soro ka toro na etu ka jidi ke lafiaula munum bi cin so bada dali ala kan no yolu nanga bamba to bela jelenye kanu ba jama kulu ka fo ko barikada faso kono ani faso koka fle ba jama ni lame ba jama be de barakele kono kisay ku ka bismillah ni ala ka je kuna foni keneka ulu fana bo kuna sirila fasiri sebo mbambulo o kono kuma kelengelen sugandi le do tukani kuruna kuma batiba abara ku garjiga yo to nyegele jo ko nyuma ni nyama da ko nyuma ala kan no yawi ala se ko nyuma ala ko no ya anjero wi kama ben ka chere suya ko letigini ne ga sujuru tigudo ala ko no yawu fana yi to nyegele jo ko nyuma ni nyama da ko nyuma ni ala yo nyonga kanu ba jama kulu ye ala ka nyuma si ka nyuma wuli ya fo chugo mi ka haga chagada na bolla mino ni hero bela jile kolosi aunga sécurité renforcée ke fa sangare du ka fadu awa keta ikado kuyate ale fari jole mbata amba fo ala ka jidi ke kado ka fo kuyate ale ka ikado la fargana ka lafia dama o nanyo kesa nyama ya so bebe fo ka nyama ba fo ka koma were fana fo bismillah moro namu kuna furi folo mbadima amine aiwa ni gonga mine mba mine ni barika ya yusu ikado mbedo ni sireni ni nyale ta ikoro ikado ka fo minye politiki bunakunye ambita yeno saliku ko alekele do ka kangari da yerde ada wolo jekulu ye munu nye chenige jekulu ye yerde kono ko uligan yusu ikado ka fo saliku ay kangari da ulu ye akoko mamunu ye bawunkari yerde kono ku ka usigi ikado yorokele ku hakli sigi aiwa ni ikado chikrengene mi mbora saliku sanoda ninka nyeshi ka do IRD ayoro karlauma minyi ka do communiquer mini akera ka do prétoire o konnala aywa ko minyi fasiri sebe ka do afulufula kana ire soro sirene kono o kona minyi nyema ya soyi Union pour la République et la démocratie akumala sunya de IRD o nyema ya so ka do fereton minyi ka do ala mahina ala Sumaila Cissé ale to la fereton nye aywa yusu ko ka akli ulakunu ko tonde do ba kono ko lu wele kata ka do nyumama ulu wele kata hakili sigima aiwa ko minye ka do hakili na minimbe ula fereton konnala ani ka do jekulu konnala aiwa ku bu wele ku hakili sigi minye ka do ningo isa ko ale ko nimbe wele abo bla bela jelema kalaba ka wele ka kura ya tuguni ina fo octobre kalo kle mugani saba o wele temene ko ba fulani mugani gelen saina ka leba jenyon wele abe ka do abarake nyon na akoke nyon abulu wele o minye ka do mununtara wire bla kote ba nyagala jamakulu nyekoro jamakulu mino URD o ka jamakulu nyekoro o ka jere takutana conference nationale o takutana la katai ka do hike kene kai uye hike kene ka munungu sigile do ka do ko nyana boyoro la ka toro kata dangare ulu la ka mino mbela jile dawolo minye ka do kungambo la uye ko sonorisation uye dangare ni mbela jile na kanene njugu taka ma do segere no nyema ya sigero mauye presidium mau o nene ka ni bagabagaw olu tako do segere ka tora doni u do tege kasi ka do manyema dangama fereton ere konna la okumana ku ya ngani asiri ka foko femi ka do ni goye ko uye munfo ko olu be ko ni be femi nyini ko ka do ka fo jere ngene ka ko ye ko ka do sigisengelenga jere ta ko tana ino conference nationale o ko mi ka do ka fo u ko ni wuli ka joke ka tani ke wale mununge o ko olu do ko ku be femi nove ko de ka do conference nationale ko o kote ko ko ne bo wajibiya ka do nyema ya soma ka fo ku kanga femi de labeza ko de congrès extraordinaire congrès blale ka do ka fo yusu ko olu ka wajibiya bo de la yini ko fo ay ko uyo fo le communiquer ngonna na no la seli ngonna e o ko communiquer kele ngonna ali bi bolono blale do Allah manyema danga volo fe ko vice président professeur Saliku Sano ale bolono bala ka jira ka fo ko mamunu men ke wale masina uke o ku kan
nin taabolo min filɛ nin ye ko nin tɛ bonya di fɛrɛtɔn ma a bɛ dankari fɛrɛtɔn a ka danbe a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ taabolo de la o ko bɛn ani kelenya de ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ o ko n'u tɛ se k'o kɛ fɛrɛtɔn kɔnɔna la u kana taa dawolo ani bisibasa don fɛrɛtɔn kɔnɔ o kumana min y'i ka dɔn Saliku Sanogo a ko ninnu kan k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛn ani kelenya ko to ɲɔgɔn ta la k'o de bɛ se ka kɛ olu fanga ye an'u ka sebaya ye kalata nataw la minnu kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ don n'a nataw fana na o ko nka min ye maa dankan ye a ko nin kɛra in kan ye k'a bɛ welewele bila bɛɛ lajɛlen ma a dɔ la k'u ka jateminɛ kɛ u ka bonya ta ka min ye fɛrɛtɔn yɛrɛ ka tɔgɔ ko ɲɛnabɔ fasiriw filɛ a kɔnɔna fasiriw k'u k'olu lajɛ ayiwa min ye i k'a dɔn nin ko ye sa u ka jama fanba o kungilenna lajɛ u ka tugu o kɔ k'ale kɔni fɛ mɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi k'u k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka ko wɛrɛw bolo da ka fɛrɛtɔn yɛrɛ dili don fɔlɔ ko yan'u k'a fɔ ko congrès extraordinaire ko ka sigi sen kan o kumana ko min ye k'a dɔn nin ko ye sa k'a bɛ welewele bila u ma k'a dɔn k'a fɔ ko tɔnden minnu bɛ yen ni olu kɔni i k'a dɔn wulikajɔ bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma nin waati in na ka i k'a dɔn giringajɔ ni ŋaɲakikɛ kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka i k'a dɔn u haju k'olu don maaw hakili la ka wulikajɔw ni balaka wuli k'olu bolo da k'a b'a ɲini u fɛ k'u sɔ ni ji tɔ jigi ko o kumana u bɛ wulikajɔ minnu na k'u kɔni t'a dɔn a bɛna kuncɛ ni fɛn min ye ko nka a mana kuncɛ ni fɛn o fɛn ye ko fɛrɛtɔn nɔ tɛ dɛ maa damadɔ nɔ don olu ka jate de ye nin ye fɛrɛtɔn kɔnɔna la olu de bɛ nin giringajɔ ni ŋaɲaki la o kumana ko min ye i k'a dɔn a bɛ fɛn min ɲini tɔndenw fɛ u k'a lajɛ k'u yɛrɛ kumabɔ yɛrɛ kumabɔ dɔn ni waso dɔn tɛ kelen ye kelenya fɛrɛtɔn kɔnɔ k'a bɛ bɛɛ wele ka taa o ma ani hakilina ɲumanw tali ka se fɛrɛtɔn ma k'a bɛ bɛɛ wele ka taa o ma ɔ ko maa minnu bɛ yen n'o dɔwɛrɛ ci wɛrɛ t'olu la bi ka yɔrɔw da wolo ani ka tiɲɛniw kɛ k'u sɔ ni ji tɔ jigi k'a b'o ɲini u fɛ u k'u yɛrɛ minɛ o kɛra laseli in kuncɛyɔrɔ ye Den Keita a ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Saliku cɛkɔrɔba ba sigilen don koyi maakɔrɔ kuma kɔni surugubo don dɛ n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ dɛ wa sɛdɛngabo don n'a bɛ a bɛ sa siko kun na a ti bi dɛ u ka faamu Ala k'a kudaja an de pana an b'ale ta min ye nin ye kunnafonidila olu kɔni ani de pana kunnafonidila ale ni cɛman Ibɛri Kulubali a ye o ka dɔn ɲininkali ta ka tɛngu a la cɛman Ibɛri Kulubali o ni ale ko fɔ i bɛ ARP i b'o ko fɔ IDD maa ɲɛma i b'o ko fɔ Union pour la démocratie et le développement moro a ka dɔn cɛman Ibɛri Kulubali a kumana a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ yen bi n'o bɛ a ka dɔn olu yɛrɛ ni a ka dɔn premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ani ka dɔn jalaki min da mɛ ni ka a ka dɔn premier ministre sɛgɛrɛ moro a ka dɔn ni mankan in kɔni a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ sen na min ye a yirala a ko cɛman a ko dɔn ko kiriko dɔ tun b'i kan dɔwɛrɛ tɛ a ka dɔn min ye équipement militaire kuma min n'o fɔra min ye a cɛman ko a ni kuma min filɛ k'a ko ka to kiri tigilamaw ka bolo kan nka min ye kuma caman o de taara k'a fɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ale bolila dɔw y'a jira k'a fɔ ko ale ka papiyew minɛna la k'a fɔ ko a kana se ka bɔ cogo si la ko nin bɛɛ lajɛlen a ka dɔn kumaw de ye kuma minnu n'o tɛ kisɛ ka a ka dɔn ko ni a bɛ kɛ o sigiw tɛ kɛ ta ko o bɛ kiri tigilamaw de ka yamaruya bɛ se k'o kɛ ani sira dɔw de bɛ tɛmɛ bi kɛ o fɛ n'o tɛ a ka dɔn min ye ale kɛra ministre des anciens de la défense des anciens combattants min ye san 2015 2016 i ka dɔn min ye ale kɔni bɔra baara la dɔwɛrɛ tɛ a ka dɔn min ye fɛn min kɛra ni a ka dɔn o kɛra bonni ko kɛra ale ta sababu ye ko a ka dɔn ko doni bi cɛ ko maa kɔni ma jalaki ta k'ale sɛgɛrɛ wa maa ma fɛn fa ale ɲɛna mun b'a to ale bi sira ale bi beleke ni ka tila k'a fɔ ale bi boli yalima ale ka minɛnw minɛnen don k'a fɔ min ye ka sɔrɔ a kan ka taa sariya min kɛ o sariya ko o dama yira ale la koro a ka dɔn dɔ tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn ko a transition kuma kapuma min ye ani ka dɔn Choguel Kokala Mayiga ale ka premier ministre min a ka dɔn min n'ale M5 RP o ka dɔn min ye o maa ba ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye juin kalo tile 24 min ye fanga min a ka dɔn n'o nana min ye o kɔni Choguel Kokala Mayiga ta i ka dɔn min ye k'a kɛ
ɲɛmaa ye ko nka a ka dɔn ale kɔni bɛ min fɔ ko premier ministre yɛrɛ a ka dɔn min ye dabolo min kan ka k'a la o hakɛ yɛrɛ a ma se k'o sɔrɔ cogo si la k'a sɔrɔ k'i k'a dɔn a kan ka kɛ a ka dɔn min ye maa ye maa min n'a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan maa min n'a bɛ maaw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ walasa transition bɛ se ka sira ta sira min i n'a fɔ jamanadenw olu b'a ɲini cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye cɛman Ibɛri Kulubali a ko awa min ye nin min filɛ nin fɛn o fɛn n'a nana ko a k'a dɔn a ka lajɛ k'a ɲɛɲini a k'a dɔn politiki taa sira fɛ min ye gouvernement ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko o kɛn bɛ ka sira dɔ ta sira min n'a bɛ maa fɛn ko n'o tɛ ko 2002 ATT i k'a dɔn o ka o ni a k'a dɔn min ye Espoir Mali 2002 ani a k'a dɔn Amerika waati la ko min ye a k'a dɔn ko ni ɲɔgɔnnaw kɛra ko ye min ye nka i k'a dɔn sigi ka fɔ ani ɲɔgɔn ye de kɛra o fura ye ko de an ka jamana kisi a k'a dɔn fɛn caman ma min a ko awa premier ministeriya ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awa a k'a lajɛ a ka awa min ye ka hali bi ka jijigi awa i k'a dɔn awa min ye k'a lajɛ ka taa sira dɔ fɛ sira min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye transition o bɛ se ka ɲa min ye 91 k'a ye kuma ni min kɛ awa k'a dɔn Sukali Kokala Mayiga min ye cɛ minnu yɛlɛla ka démocratie kɛlɛ kɛ k'a ye kuma min fɔ ko Adama PAJ ani Adama association k'olu kɔni ye jaabili kɛ min ye awa k'a dɔn cɛba Ibɛri Kulubali a ko awa min ye ni min filɛ nin ko awa 2020 ko fɛn min n'o ye chef de gouvernement min ye n'o o tun bɛ awa k'a dɔn a ko bɛɛ ɲɛma min ye awa k'a dɔn ka tila ka k'o taabolo nin cogo la Modibo k'a fɔ ko awa min ye Sogɛli de bɛ ka nin fɔ Modibo Keyita awa k'a dɔn ko o tun b'a ka gulokiba don nka i k'a dɔn awa min ye ko o ka gulokiba t'a don Modibo de ye kuma kɔrɔma ye idée i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la gulokiba ko ye ale tɔɔrɔ de ayi an bɛ jamana ko mun gulokiba ko kuma kɛ Sogɛli ka ni gulokiba ko ye ma ca a dun n'a sɔrɔ nin bi du Modibo min ye aw k'a dɔn fasiriba ka fɔ la min ye indépendant ye a ko an ni CEDEAO ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ani Union européenne k'olu bɛɛ kɛn bɛ ka jalaki ta ni k'an sɛgɛrɛ a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awa min ye an ni olu kɔni min ye an bɛɛ bɛ danjɛ bɔ wa an bɛɛ bɛ jɛkulu kelen de la an k'an gɛlɛya cogo sugu bɛɛ lajɛlen la yanni kana don an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ Union européenne bɛɛ ten Modibo tɛmɛna ka bɔ yen a ko bi n'an ka bi ko Colonel Asimu Koyita i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a kan ka a yɛrɛ labɛn sa walasa i k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye jamana refondation ye i k'a dɔn ka jamana sigi sen ɲuman kan min ye aw k'a dɔn ani fɛn min ye prolongation min filɛ nin n'o ye ka dɔ fara aw k'a dɔn transition kan Modibo ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn min n'an kan ka ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn waati la aw k'a dɔn a y'u fara ɲɔgɔn kan olu kɔni y'a lajɛ min ye aw k'a dɔn ka u kumana nka olu ye sɛbɛn kɛ k'a ci CNT ma ɲɛmaa ma i k'a dɔn awa min ye président min filɛ n'o ye ani chef de gouvernement i k'a dɔn awa min ye olu kɔni m'olu ka taabolo jate Modibo a kuma cayalen don min aw k'a dɔn cɛman Ibɛri Kulubali a ko awa min ye retraite ka Barkan o ka awa min ye sɔbɔli min filɛ an ka jamana la Mali la Modibo a k'a dɔn Tesalit Modibo a kuma n'o bɛɛ lajɛlen kan a y'o fɔ ko walawala accord de paix ani réconciliation Modibo a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɛsɛfɛsɛ o kuma indépendant a y'a ɲininka sa min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko assise nationale min n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ i k'a dɔn awa min ye ko a ma kɛ fɛn ye fɛn min ni bɛɛ tun kan ka wele a kɔnɔ ko de y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni bɛɛ tun kan ka k'a kan a ko kɔni bɛ sen na min ye a k'a dɔn a ka lajɛ malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ min ye aw k'a dɔn n'o kɛra an ka ɲini fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye Ala k'an kunna diya Mohamed Aidara n'ale ka fasire an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed an b'a fo ka indépendant maa bɛɛ lajɛlen fo maa bɛɛ ko bɛ maa min ye dɔɔnin t'o fa o kumana an ka taa n'an ka i k'a dɔn kow ye nin ko in bɛ yɔrɔ min mankan koloci ni mankutu caman tɛ Mali jɔ bilen kuma muguba in tɛ bilen waleya ni waleya min kɛra an ɲɛ b'o de la sa n'o tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen ye nafila ye awɔ da bɛ bɛɛ kun bɛɛ bɛ se ka kuma nka bɛɛ tɛ se ka faso jɔ bɛɛ tɛ se ka faso jɔ kuma fɔ bɛɛ tɛ se ka faso jɔ baara kɛ n'o tɛ nin bɛɛ ye mara kɛ yan ka tɛmɛ min ye min kɛ o dɔnnen don o maliden kelenw de bɛ yan olu maa kelenw de bɛ kuma la bi maa bɛ ko bɛ maa min ye dɔɔnin t'o fa
Yusu Azala Express amba leta na Azala Express ta ikado ka fo gouvernement a fa yoro mino saledo ikado o yoro sale o keme ka gouvernement regbria bi ay woni nyem ministry do ka tabulo ye ministry ikado mimbe no ag ilane ko alebi ka fere ni dabali bela jile tike ka wole ya femve boloda ka bela jile de anga jamana de munumbe ko ka kolu ko do nyoma diaspora ko do nyoma chudi ku fara ke ko ministry ka bara beno do de ma abo bara de mantandila Yusu igado Abdurrahman Bala Abdurrahman Baba Kuyati alega nobla sebe ni Azala Express kono ako ministry ag ilen ale kai ka do tabulo be kai ka do anga jamana de munu be ko ka ko lu fara ku ko do nyoma o minyi ka do jamana to la ministry de niye aka ja ko ale ko nimbe ka fe munu ngesa abi ku ke jamana o to la ni jamana de unde to la ko nga ko to be ni ndo la ko ministry do ngauti ko sabu nakunte do joro uma joro kisekele fa anga tungarange wi Yusu kominye jamana mwanyema uye olu kone ku beka ikado ni masuga munu mashia munu takubla ministry ala ko nunu ntunu ne do ka sebe kono kui ku mafoi famu ka dossier ula o ka chageda no ye ministry soe o kumana ki ubai ka fo umatabulo fo yala wa ute se feka jongo ala fana fo nga tuma be ku kunda mala senu dabara ko do ka bara do ye ku yere ko fo kandala guji sangani wati PPP aine laje o yo luka tabulo ye o kumana Yusu ibai ka fo ko mangangulonji ko obeke uluka dambe anuka ikado baraketa uye ko kasoro ikado ni ukatabulo yere laje kisekele ikado kisete jabala kubu yere ke masaya kam masaya farida gatema masake yere ka kasoro ukado kafo utim masaya ita o fari uyo masaya fari minda utobuo o kuti siga fiu kadande be wole ufana ke kasabu ke ministry ya briefing mimbuka gaona tabe utakuye jamana de munumbi ko ka eno malide unye uluka lafia nuka heretu ka keta shila ministry mino chinjile do anga jamana de munumbi koka ani farafina dorogo nyona o ministry o konya na bo ministry ikado kafo ko ale ko ninga ketao ka bilama akelelo ka jamana do ikado ukamana gwa ko ministry be bakele mbo anga franje fanga ko lu ko nimbe fere bela jile deke yasa ikado latika yere o tabulo biseka ke damu yu bolo chugo mina o no daborasa ambe luneti fi mambaudo ka ambiri o dibi kofe nyexeti ye jango angi dina ni ngani yado o kona na nyambiri o luneti fi mamba kofe ko luneti fi me ambe soroka wulika joke ka anga ikado sendanya ko dogo o dibi kofe no yo luneti dibi kofe lai o kona minye ikado antise kola ntise vika ko nyana bo kambo bela jile dogo ikado verify me de kofe sa galabu tena ntise ka kariya ka nyejo mali de unyela ko bela jile fe onyemunu dogole de verify me de kofe ntise ka mali de unyexeni fi man na je ni nye ala ni ndesera ko ngonyera bo ko bebe ma bla verify me badindo ina ko kibugo kofe ama verify oyeki idugo ya yere kidugo ke ngonyere bi malo nyema ni nyema da nyeka du malo obira ogona Yusu ko da matala ko ministry dama de baby mingele do ka franje fanga ko ubo kono bi ku be dosta atoma ko de ka do ministry alma eko alamdu ag ilen ko o ministry bi mini ka do aleka nga mali de munu sigile do koka olu ngonyana bo ani farafina do ko nyona ko nyana bo no ye ka do malien l'extérieur ani intégration africaine no ko o ma ko diaspora o ko na Yusu ko mi ye ka do ni ka nga wuli ka jode ke jamana tola ka jamana de ko ka do de egeleo memu ka do sigiro la ko o fien ya o geleo yere napsi ka bampeu o ko na ka sugandi ka blabara ula ka kunyo ye nga do ye na kunte do ye na kunyele ye ika do fana tay na kunyele ndoni o ko ma ag ilen no ye ministry mi nye shine do anga jamana de munu sigile do koka olu ngonya na bolima ko bara mindira makaka girama ata don atika do suruya ka don wa fana tefe ka jongo alafo ko ni ndesele do kam mali de ko lu faranyonga ko ale ire nana domina na do na ministry so indafe ko faranyonga mbora finetri fe abana ko tara falaki o ko no mayu ama suro ma ati joro va ka ma suro idi mogo faranyonga ministry do dafe ko finetri abana o kuma ko bora Yusu ka ma suro fe mi ka do ko ni ma ko fole mi fleni no agile ni ibai ka fo ko aga wuli ka jo ani ka do gringa jo ni ngaki ni nyema ya so ina ko ego ka tiga ke ka do jereje kulu do to lawa ko ni gouverneur koro e nyoro di Sahel alla bana kama nyema ya fona ke kidali tukuni no gouverneur yai o kwa ko ni ntise kula ga kele do ki ibri o ko fete ki da global ni sigi
ko akembe ka malide munu be ko ka ku akembe kulu ni da dingeni dala bi wa jigitige kembe ulu sigi nyonyi fana ka sabu ke jigitu la unyeta jigi nyana bo chugo fana na o kuma ko malide munu be ko ka no ye malide munu sigile ko ka ani ka do farafina ere ko konna ula ko kosadani na ko ministry ka wuli ka jodo ke ka munu salo ke farafina chamanje bolo la no Afrique centrale o munu salo ka do ko manyima ko sigla ka do malide munu bo sigi ro la o kuma malide munu e diaspora mauye yusu kibai ka fo ko utukalo klem gane wolo vla temene adola ko ministry e fo mi ye ka do kuma do seve no ye ka do be fanga blo nyema premier ministre sogel ko kala mai ka kuma do seve ale ni malide nga jekulu do nyonye no e ho conseil de malien de l'extérieur ko o jekulu ko manyema ya be uka nyema karabale bulo no abibu silaye o min karabara ka sigi kuna tuguni o ku tara e sogel ve uno ko ne kuma cha manvo o kuma na ko premier ministre kani nunu ye fenja masigi senga ko nga ministre almud agilen ibai ka foko ya saka ka desebato ya ko dugo ko kemmeleku ka ye wuli ka jode ke o kuma na ko ka ikado ko conference ko wolom lana ko boloda ko refona kera martaba chama de kalo chama ngono nyeshi masoro ola ay ko ho conseil de malien de l'extérieur ulu nuka je kulu minu ndara ministre fe no fanga blo nyemae ko no e kuma chama munu vo ko ay ko kisa kala do na nyina ka beno do yewa o kibai ka anige re de te ko ka maula bi jangwa sigile munu kungonya na wolla ka nige kise kelento lula wa sembe dokula minta sindunkuyi kwa be ka fere tondo de ka barake o fere tonde abe ka ko bela jile de ka yasa o de bisega nyema ya ni to jasoro ka soro bangele ndo lula amena o komi ho conseil de malien l'extérieur habibu sila kale refuna e kado ka fo maye ko ala le re sugandi le ko kuratu ka kera jigitige ari nimisa e malide umbulo munu mbi ko ka wa ko manganchama obugo de ke kado kuna funi nchenzero fe alpha ko ne la de gero Alassane ka tripartillage constitutionnel donc de manade do alara udlara ka fendo gatu en war bi ku malien sama kamalian sa fuite akan wadi jefembe woni rebe wagande de fa kama iba suru wagande de fale mbale bulu kama jombe sa abana qui est-ce qui s'achète ouais John Besugula voilà no yi wendre dro abi payer abana abibu sila isila wala ijoru abana imi ya yere wendera sadad manaje abana yusu okuma ko ministre agilen iba ikafo ko adola ko dana ya kisekelenta aka malde munu me ko ga biku ga dana ya kisekelenta ka ko dokmana iba do kafo ko dimine do denga ya to do dibila ka tara munu salo mingi Afrique centrale kwa make kise ika doko kisete jaba ere fanana ministre agilen iba ikafo kwa tara kale bita jamana de unga haju laje ko ubegele ya munu ngona ku dine nunga ne onyini ko do e ko de kere ka do kote bakulo ya abulo eno sabu kwa kata kunyere mama go shinya okuma ko minye ka do ningo na tabulo ye ko gele ya bade o be bali de unga koka ko ni re kelero ka ke na fu ato kalama wado de be ka faro gele yoka ko jamana dama do dronde be ango madandro mali de umbe la jaba mi ngona yodugo lente mashila Libi Algerie Mauritanie Guinée équatoriale ko sadani na kwa tunganga zole dani bela ko ngakwaya ye ka fu abasane do mali de undala ye ayo talibu ama Allah akbar o yoro nun tali ayo buama ka sura ta kuma jade gele ya wati ye ka ya ye ka fo gele ya be wati mi ayaka o tama buama ko ministry yoro nani de tama farafina kono ka bita mali de unnaje kwa tara yoro jumen volola Congo Brazzaville ka tale Brazzaville ali mali de mi enyo ma bisa bani woro olu de kuma na anolu de kuma na ye abole Brazzaville Congo Kinshasa RDC ani ma bi woro ni sheki anolu de enyo ye mali de una Douala Cameroun ani iga to korba manyaya jo Mamadou Yafa ga point yo madon ibaro na tara ni Yafa binyo yo ko Congo RDC iba ka fo ma bi woro ani sheki mi ye Douala ye Cameroun o jamana ko nala ma bi woro doro Libreville Gabon ma bi na ni she ma bi na ani woro ko ni mali de unyewa ma damadoni ka nolu de nyon ye wa ka dun tara na fulo tie daka wana lotoli de la ta ani fla be ni mununu salola amabara nyana mashike ka kera wari mugu tie o kuma ku be fe mi vo marake ba munu be bi ku ka ministre laje ni munu te doji uti buba ci ko lu franga fli o kuma ku ka laje o conseil malien de l'extérieur ko ni me fe ko ci ko ka je kulu kura do sigi abe fo mi made ikaro ka fo ko confédération des associations des maliens de l'extérieur ko de sigili ngania ba kono o kuma afika ko conseil ci Allah akbar no ci ni ka ba ko ide e diaspora te ya mo ser faidara tati fanatia o fana be o ye fana diaspora yo
o kumana Yusu ko ministre ka be ka baara kɛ tɔnɔ de tɔgɔ la ani fara ɲɔgɔn kulu dɔ tɔgɔ la k'a ka taabolo tɛ dɛmɛ si se jamana denw ma wa a bɛ ka i k'a dɔn jamana denw ni tɔni da dingɛni da la k'a bɛ ɲini furancɛ fanga maa ɲɛmaw fɛ pereperelatigɛ la président Assimi Goïta k'a ka nin ko in ta bala o k'a filɛ na ko ministre Agi Illen k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ yɔrɔ min ko bi a tɛ se ka siyɛ dabɔ ji la o kumana ko a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ k'i ko adisi da kow la ka da o kan ko ala ka i k'a dɔn u yɛrɛ o kuma bɔ ko ala ka fataw k'u ye maa man Baba Kuyate a ka nɔbila sɛbɛn nin anw y'a bɔ i k'a dɔn Azala Express u ka bidon bɔlen don Yusu Moro a bɛ taa sugu la an bɛ tila ka na an masaba cogo ni ala sɔnna kado kanam aw kado min ye u ka budget min ye miliyari 80 ani miliyari 7 CFA wari san 2022 ani 2 aw kado bolo aw korfa sigile o de ka min ye u ka lajɛba min be no ye conseil d'administration moro aw kado caisse nationale d'assurance maladie kanam moro alamusa do no bangalo tile 20 ani 2 san 2021 min ye aw kado conseil national de patronat siège la Amdalaye Aseila mi ye tako mugani sabana me kado conseil d'administration ka lajaba min bi kɛ mi ye aw kado professeur Mamadou Kane lande aw kado conseil d'administration o ma ɲɛma ye moro aw kado min ye directeur général ye bi o ti dɔwɛrɛ o Boubacar Dambele ye moro aw kado min ye u ye nin ko bɛɛ lajɛlen u kɛlen ka ɲɛfɔli kɛ min ye aw kado kanam janvier kalo tile 30 min ye aw kado upmana fo ka taa se septembre kalo tile 30 ma moro aw kado min ye commune bolo dara min ye aw kado Aramo moro no immatriculation o kado aw min ye mami be o bena ma ba kɛmɛ ani ma 10 ani 5 moro aw kado min ye o ma de kɔni olu ka immatriculation kɛra no ye ka sɛbɛnden kɛ olu la min ye miliyɔn 1 ani ma ba kɛmɛ 5 ni 42 moro olu kɔni aw kado convention no ye bɛnkan ye aw kado min ye o kɔni tɛmɛna olu ka taabolo kan min ye aw kado cɛkɛlaw ka min ye kɛn yɛrɛ ye ani ka kɛnɛya taasira la moro no bɔra ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye fɛn ye sa o bɛ ti jɔ maa ba 57 a n'a kunkan fɛnna moro olu taara ka taa aw k'a dɔn min ye CMS ye moro n'o bɔra ye awa 2026 a n'a kunkan fɛn k'a dɔn awa min ye INPS ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn nafolomugu min n'o fɛnna aw k'a dɔn CFA wari la o bɛ ti jɔ aw k'a dɔn miliyari 31 a n'a kunkan fɛnna moro kanam moro aw k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ cotisation min n'o bi bɔ o ka don cotisation o tari jɛ 100 70 77 n'a kunkan fɛn 16 la moro nin ko min filɛ nin i ka dɔn o kɔni ye baara caman kɛ min ye formation ye a ka dɔn awa min ye ka hakili kura fiyɛ ani hakilina kura don baarakɛlaw la moro ani ka dɔn baarakɛyɔrɔ a bɛ se ka sanuya cogo min walasa aw ka dɔn u bɛ se ka baara kɛ ni baarakɛ minɛn ɲumanw ye min ye aw ka dɔn bureau minɛnw b'o la mobiliw b'o la moro ani ka dɔn matériel informatique o ma tɛmɛ ka bɔ yen moro a bɛ ka dɔn fɛn wɛrɛ caman bɛ yen u y'o bolo da min ye a bɛ ka dɔn kanam ka nin taabolo ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ne jateminɛ kɛ a bɛ ka dɔn ka rapport min filɛ nin ni o ye awa san taabolo ye ko bi ti jɔ a bɛ ka dɔn miliyari 70 ani 5 a n'a kunkan fɛnna moro 2021 dépense min kɛra i ka dɔn o ye miliyari 54 a n'a kunkan fɛn o b'a jira k'a fɔ aw ka dɔn kɛmɛjɔ baara min n'a ɲininu fɛ o y'a kɛ 73 moro aw ka dɔn nin waleya min filɛ nin ko nin si ma se ka kɛ cogo si la i ka dɔn ni cɛgɛlɛnw tɛ minnu bolo b'a baara la moro k'a lajɛ min ye ŋanamuni min tun bɛ yen n'o tun bɛ don aw ka dɔn ni dɔw tun bɛ aw ka dɔn ŋanamuni kɛ i ka dɔn dɛnkɛrɛfɛ ko kɛ moro i ka dɔn awa min ye o kɛlɛli u ye wuli ka jɔ ko la moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'u b'o wele ko aw ka dɔn ISO 901 ni aw ka dɔn n'o ye version 2015 moro o kɔni u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ani aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye couverture des populations ciblées aramu moro ani ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn k'a lajɛ aramu ye aw ka dɔn ale bɛ se ka bila bolo kan cogo min ani aw ka dɔn i n'a fɔ cogo min na
kanam ga bara mi ka do mojugi goro wala sa kene se ka sabati cogo mina kuma aw ka do mi ye recette mingera ani dépense ko biti jo aw ka do mi ye milliard bishegi ani wolovla ana ngamfenye moro aw ka do femi be ka do aw 2021 o konta o milliard wolovla ani duruna ngamfe o ba jira ka fo aw ka do yani 2022 moro aw ka do wuliga jo chama ne bike wala sa aw ka do uniform se ka ke soro fenye o de kayu mali milliard taaro be ka don sison abana na nyeforatu na taaro don ma nunu be ka fo ube ka nyefo ka ci wara kula ga soga mana kan wo mauye ani yire mayira ne waso jala o te ku kalfa law o te ko kalfa de o te na shi donawa ni gele ko kula mafamu na famu dura gele aka nyefo abena la ci yego dumbia dale ka fasiri aya bo wasoluga muruga mami bebi buba dabele muro kanam manyema tiduma kamana mana kula nyefoli indi batu awo ale ba nyefo de ka éclaircissement di ala ka nguna ja yago dumbia ni ale ka fasire anya bo indicateur de nouveau kono wasulunga igafu o lo fen be dafere ma ko ka nyago beti ni nyekele nyuma fo nyana chaba kale no nyuma fo nyana chaba et mani no nyuma fo nyana chaba mere ne Allah da kace ko la ka mbe sababa ma yesu me soir de Bamako ta soir de Bamako ni ale tasa ni ka don ni katigele wali ye sharia soso ka do ka fofo ka ke ni boye o kera faraba ko muso do ko ne uya fadi ta ka amana mana fa ka filinda mandala ina fo ko make kata ka to sinu wa ko do ndamanda dola de muso ni fale flo rola ni Allah sinu ko ndamanda koro ni muso jayo ya yede ne ni katigela ko de tambe ko ni ayra ko dire mana sandama don duro ka sika anfli nyon shi mati mo reske tele nuni e fe nu nyinte ko nuna o bala je sokora ka bla nyon na fa abala je di sokora ka bla nyon na sira chama wallahi na bana kuna foni charin sira tele de dugu were sokon be ka bla nyon na mo bi nyon na jamana ni jamana be nyon sira tama anya jugo kulu ta ka fe be tatati o shi ya wore fa wore furu ni fe yele ma chama ngera ku chara an ma kuro kundi so fe do go to e gabanya ye ja gabanya te ja nyuma sira di wallahi la ilaha illallah ala kanguna ja eni shi ube frege nyona shi nyuma ni shi jugo ado na ke shimiti sire de abana ala ka mbe sababa amina rabbi aku retara ka ndoro da so ay abe alabe o mona yusu ni ke wala mi ngele fleni yesiru au kanda manda korodo la fara la ya jara ale ya nyefo anye aya nyefo anye so do Bamako kono bi akoko ni ngo ni kasara mi ngara faraba kasara mi ni ka doko abe ikado ndamandau akasara prepare la tige abodi mauma ana dande me wala ni katigele ya barau ko abode dakinaka haka ja ni anga la da ndamandau laje munu ni ka doka fo maubita igado hinanyine ko jumado temene ko ne muso do ko fanta dansoro okumana ko ale de yera bokara ka afure igado obenda mandala sirwa ukanda manda korodo olu ko do ala mawro bita hinanyine ni watina ko muso ngone ko ashude yera igado kizade chile do akungulola muye mami mu chala ko no madon ay ko minye igado ni ngoisa ya sa yele kamana ni ngoka ko atnage ko no ko sabunda mandala wa ko tuma chama ibe ni wale masina udi wakunde nyonya le don tamandala wana kera kaba oya bane kwe woni ye ikado sirwa ka yoro korodo olu dokumenta mambola ni yoro inai okumana minye ikado olu ko do yoro ina ma woro ubita ikado buruburu uroba ni guda hirima onyine ay wako minye ikado kabini musoyengo ni gafali no kuma fora ka dakena kan wati mina ka ye ikado dugude bela jele misi eko ma woro uteo ko bitu hine de nyine dairima nyine de do ko dairima nyine mi do fana se ndanya debu blanina okumana ko debe muso nuni ni nyine ngela bla jojole majo ina yusu ku imba ka fo ko jamana manyema ko olu ko ne ka do ka fo ani dugu dew olu kelero ka wele bla bela jele ma ko ni yoro nunu ngele do ma fa yoro de te ko asigi yoro ma ere de chale do sanga de wati kasara do be ken yoro la mi me magwe kamana la wallahi yusu ko no ma wuli ku joje me fola joro la ko chesiri ko dunu galata ko suran fiena dugu jambolo ko ko ma manyema ubi wele chugo mina ube wele ikado sigida immarake ba ubi wele jamana ere manyema ba ufana be wele ko mana yusu ko minye ka fere ni dabale utige ali ni la dalanda manda
yɔrɔ ndamandaw don k'u ka lakilenin dɔw kɛ ka sariya dɔw sigi min bɛ se k'a to maaw ni bɛ kisi nin ko masina ninnu ma ko maa caman kɛra maa bɔnɛnen nin ko la dɛ diɲɛ don o don tile bɔnna bin cɛ ni dɔ ma bɔnɛ ani na dɔnna bɔnna farikolo yɔrɔ dɔ la o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko maa bɔnɛnenw olu sigiyɔrɔma ka ca nka min y'a lakura ye sa k'o de ye Fantafunɛ dansɔgɔ ye Fantafunɛ dansɔgɔ a ka kunnafoni bɔra k'a bin min kɛ ko a yera ko a fure de yera ko dɔ kɛ bɛ ka mugu ci a kunkolo la k'a ye dugu bɛɛ lajɛlen fari fa i b'a fɔ ko i k'a dɔn i ye gɔngɔrɔn fili deriw cɛ la Yusu bɛɛ de sumana ten tɔtɔ o kumana min ye ninnu ye ko furumusow don denbaw de don an balimamusow de don an tɛnɛmusow de don an furuɲɔgɔnw de don ko ni y'u ye yɔliyɔli la damanda la k'u bɛ taa i k'a dɔn u yɛrɛ bila ni magwa ni degu la k'a bɛ i k'a dɔn yɛrɛbalo de ko fɔ k'u bɛ fɛ ka survivre o kumana Yusu ko sɛgɛn min bɛ yen ani gwɛlɛya min bɛ yen ko o de b'u ɲina a lakanabaliya kɔ koyi ko sabu bɛɛ b'a dɔn nin damanda masina ninnu lakananen tɛ ko nka i k'a dɔn bɔnɛ k'a sanni ka bɔ i ɲɛna kɔnɔbara langolo o tɛ mɛnni kɛ koyi fɔ kɔnɔ in de ka fa o ko caman bɛ yen u bɛ taa damanda la an ka damabɔkɔrɔ i k'a dɔn ka piti se ka kɔmugu bɔ u b'o t'o baaraw de kɛ o kumana Yusu ko jamana mara a kɛbaaw welelen don ni an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ nin baara minnu bɛ kɛ tan nɔ k'a dɔw fana ye sɔrɔ sira ni musaka sira ye ninnu bɛ dɔɔnin min sɔrɔ a la n ko a nafolo bɛ folofolo an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko baarantanya kɛ n bɛ ka u caman bila nin kɛnɛ in kan ye wa i b'a ye k'a fɔ ko hali faso yɛrɛ ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni dama bɛ bɔ yen n'u bɛ sariya kɔnɔ k'o fana kɛlɛ dan tɛ ko sanga ni waati balawu bɛ o yɔrɔ ninnu na hakaja ko maa damadɔni dɔrɔn olu de b'u dahirimɛ ɲini cogonin in na piriki tɔrɔkɔ ni binka wulila n'o ye dɛnɛgɛrɛfɛmɛriw ye damankɔrɔw da la ko olu minnu filɛ nin ye jamana den dɔw de don koyi wa ko bagabaga fanba bɛ olu de kan sanga ni waati b'olu de fure folofololen ye u ka nin dama masina ninnu yɔrɔw la bɛɛ ka nafa bɛ u ka sɔrɔ fana na min ye i k'a dɔn dugujukɔrɔ nafolo ye a kɛra burensanu ye a kɛra dɔwɛrɛw ye o ko a bɛ bɔ yɔrɔ min o sigida maaw fana b'a kanu i k'a dɔn tɔnɔ sɔrɔ a la ko nka ko o yɔrɔ maaw tɛ i k'a dɔn dɔrɔmɛ sɔrɔ a ko la wa u ka hɛrɛ ta a ko la fana na min ye bugudalamaw ye sa olu kɔni ta ye mun ye ni i k'a dɔn ta kɛra k'a tɔ minnu to olu fana bɛ taa o yuguyugu ni ka u dahirimɛ ɲini o la a bɛ i k'a fɔ i n'a fɔ tiga sennen kɔ tigaforo tiga nɔrɔ n'u tigi ye wa i b'a dɔn kojugu nin fana nin ye dugujukɔrɔ nafolo nɔrɔ de o nɔrɔ ɲinibaw o nɔrɔ ni ɲinibaw de sa k'o dɔw de bɛ bɔnɛ o ni na ta Fantafunɛ dansɔgɔ k'ale fana tora nin tocogo in na nka a kɛlen don ka maaw ka kalifa tɔɔrɔ k'u ko k'a ma bɛn u ma hali dɔɔni fo wuli ka kɛ ka nin tigiw de ɲini k'u dɔn k'u ɲangibali tɛ se ka to yen abada dɔ kɛra nin ko la sa an ye nin bɔ i k'a dɔn Soir de Bamako kɔnɔ fasirijɛko min ye Laya Jara ye ale ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔli don Yusu boro min ye e ko an de dan sigi bi ta la sa de abana wa n'o tɛ énergie renouvelable Somapil muro Somapil kɔni e ko a tɛ ni makaral da wa muro kabini waati min na ni a bɛ k'a dɔn min ye tileminɛ kura muro ani k'a dɔn awa min ye sira kura minnu bɛ yen n'o bɛ kuran d'a ma muro a bɛ k'a dɔn Somapil kɔni olu ma dɔɔni tɛgɛrɛ ma taa ɲɔgɔn fɛ dɛ muro y'an k'a lajɛ min ye sira dɔ ye u fana ko minɛ sa walasa u bɛ se ka don énergie renouvelable la k'a bɛna ta awa k'a dɔn olu kɔni awa ma olu ma to taa sira fɛ dɛ olu tora kelen kan ten diɲɛ dun bɛ yɛlɛma don o don moro ko de kɛ bɛ ka fiɲɛba bila min ye an ka nin pili dilan yɔrɔ moribo a bɛ k'a dɔn ni Balamusa Keyita ala ka hinɛ la n'a kun ye da don pili waraba i k'a dɔn pili waraba moribo i k'a dɔn yalima pili LSS ni pili Wondɛriw kana mansa far'o kan ani mansa plus k'a ji tɛ bɔ arajo kɔnɔ a ji tɛ bɔ trasi kɔnɔ abada nin de y'a diya an burusi kɔnɔ mɔgɔw ye a ka kolo ka gɛlɛn moro a bɛ k'a dɔn ni Balamusa kun ye da don moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i tun bɛ pele n'i y'a k'i ka tɔrɔsi la i yɛrɛ tun bɛ nisɔndiya ye kɛ i tun b'a nege minɛ nka min ye a bɛ k'a dɔn diɲɛ sira kura minnu filɛ nin ye Somapil min da i bɛn o ma dɛ olu kɔni tora pili kelen kan moro n'i taara an ka burusiw kɔnɔ bi i k'a dɔn awa min ye Chinois ka pili ni min tile bɛ Chinois ka pilini minnu chargé moro ani k'a dɔn pilini minnu bɔra kɔfɛ n'i y'a kɛ awa dɔw bɛ yen u bɛ kalo 6 san kelen yɛrɛ k'i ka tɔrɔsi la moro a bɛ k'a dɔn yalima i bɛ pili kɔrɔ tɔbɔ ka k'u la moro a bɛ k'a dɔn olu y'a dilan k'a fiɲɛ moro a bɛ k'a dɔn a bɛ kuran d'u ma wa pili dɔw bɛ yen n'olu banna i yɛrɛ b'o chargé i yɛrɛ kɔrɔ ye
ko suma pili ma lajɛ ka taa nin sira si fɛ olu kɔni tora ale ko ni fiɲɛ yɛlɛmara ɲɔsurula ni ma yɛlɛma bolo bɛ yɛlɛma dɛ n'o tɛ fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ sa nka ni fiɲɛ yɛlɛmana ɲɔsurula bolo bɛ yɛlɛma f'i k'a faamu de n'a fɔra ko diɲɛ yɛlɛma so ye kana to a ka yɛlɛma i kan o tuma suma pili olu maa m'o kɛ a bolo an tun b'an disi gosi ni nin yɔrɔ minnu ye ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ datugula kelen kelen wa muru ni maa wɛrɛ nana k'e b'i bolo don nin kɔrɔ wa muru sira bɛɛ lajɛlen bɛ datugu i ɲɛ i n'a fɔ a bɛ k'a dɔn an ye dɔ fɔ o don muru i n'a fɔ awa min ye IMPP filɛ nin wallahi yɔrɔ nin kɔni muru u b'a kɔrɔ dɔ k'o datugu mɛlɛkɛw u b'a kɔrɔ dɔ k'o di fasoden dɔ ma walama dunan dɔ ka na ka n'i nɛnkun don an kɔrɔ kɛlɛ an b'a ta ka d'o ma u bɛ sɔrɔ k'a bɛɛ tɔnɔ bɔ ka taa n'a ye so k'a forokojalan d'an bolo yan maliyɛn dɔ bɔra kɔfɛ ani partenaire dɔ holandais k'u bɛna te fara kɔ k'u bɛna lawuli muru ka lourdeur administratif k'a ko gɛlɛyaw bolo o tɛ kɔfɛ maaw ye yan maliden bɛ so yan wolodugu mɔdugu a tɛ taa a tɛ maa ci o y'a ɲini ko ka IMPP d'a ma u y'a jɛ a la sori wa sori kɛmɛ so o kɛra i b'a kalama ka ko sugu bɛɛ kɛ o ma bɔ kɔ kan ka na o a b'a kalama wa a b'a dɔn wa ka jigiw sɔrɔ jigi minnu ko k'an tɛ nimisa la fiyewu nka a filɛ dɛ n'an ma ko dɔw lajɛ de tuma dɔ la gɛrɛntɛ dɔw bɛ yen nɔ a bɛ tila ka laban an yɛrɛ fana ka degun kan dɛ n'o tɛ hali Boubacar Sise nana ITEMA ta a ma nɔgɔya koyi a ma nɔgɔya o bolo nka a filɛ a bolo bi hali bi sen nɔ kunbere a bɛ hali bi a b'a lajɛ la fasoden don k'a sɔrɔ a bɛ baara min kɛ Indonésie ninnu ni fɛnw na a tun b'a fɛ k'o expérience de kɛ yan nɔ a tɛ ɲɛ yan o n'olu y'u kɔnɔ jɛya ye n'anw y'an kɔnɔ fiɲɛ ye a bɛ ɲɛ yan a tɛ ɲɛ sodifuw ma kɛ yan olu bɛ min sɔrɔ Congo ninnu ni fɛngɛw la u ka yɔrɔ minnu bɛ yen a ka bon Mali ta ye Mali ta in tun bɛ ka maliden bɛɛ labɔ ko nka dɛ ko dɛmɛ dɔrɔn donna olu ma k'u ka yɔrɔ yakubaya ka maa wɛrɛw bolo don baara la k'o kɛra Amadu Tumani Ture fɛ o de kɛra kasara ye sodifuw bolo ka ko bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ka fɔndɛri wuli yan nɔ k'u bɛna nɛgɛ bɔ u y'u jɛ kuran na ko Indu bɛ ka nɛgɛ bɔ yan kan Alahu Akubar maa wɛrɛw b'a bɔ an ka faso o kɛra yan ne yɛrɛ b'a la ba Lamini Duguri a kɛra n b'a la moro ni yɔrɔ kan ka dɛmɛ bi ni yɔrɔ ninnu kan ka dɛmɛ parce que n bɛ maa minnu Mali bolo ma da kɛ cakɛda ma ban koyi nka an t'an bolo don a kɔrɔ de kɛra a sa yɔrɔ ye wa an ka faamaw kan k'u bolo don a kɔrɔ moro dɛ jamana dɔw bɛ yen i tɛ sɔn ka don fɛn min bɛ dilan a ka jamana kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ n'o fɛn k'a fɛ o bɛ taxi sigi i kɔ e bɛ décourager ko kɔfɛta ninnu de bɛ jamana kɔnɔ taa faga wa kɔfɛta minnu bɛ na ala na a taxi yɛrɛ tɛ sara la o da bɛ tila ka diya n'an ka faso ka dilannenw yɛrɛ ta da ye n ko de ye problème ye concurrence déloyale tɛ sugu bɛ taa min a banna n'o tɛ piliko bɛ ɲini ka nɔgɔya dɛ hali pili bɛ kɛ arajo la min na bi a man ca dɛ a kɔni bɛ k'an ka musokɔrɔbaw ta la hali bi anw b'a kelen kelenw san n'o tɛ arajo yɛrɛ bɛ charge kuran na te dɔ bɛ yen ko Tezahara dɔ fana taara o bama yɛlɛma o min ta o ye Nouveau Soleil Solo fana taara o ko da kiri tigilamaw kan ka Zahara kɛ Solo ka Zahara kan ka Zahara kɛ Solo Nouveau Soleil Solo ka Zahara kan Zahara bɛ kɛ Zahara kan o taara o fana y'a ta kɛ sariya ye o taara maa min surankɛ min ye o yɛlɛma dɛ u ye jugement kɛ tribunal administratif la Solo ko k'ale tɛ taa kɔ a ta kɔ ale de ta ye Zahara ale de b'a dɔn 10 millions k'a b'a sara Solo ye Nouveau Soleil aw kun ka taa kɛ Fatumatu ye Fatumatu bɛ yen Fatumatu Zahara bɛ yen a ye Solo to Zahara la aw ka taa kɛ Fatumatu ye a bɛ bɛn walahi Fatumatu a bɛ ala ka wulaja ala ka sababu ɲuman d'a ma yɛrɛ de tɔgɔ ye Fatumatu moro ade ale ka fasiri Somapil u ka dɔnsen yɛlɛma ala ka wulaja ne ko u tɛ panneau solaire dilan yen sa u ka se k'a yɛlɛma ka kɛ panneau solaire dilan yɔrɔ ye a banna denmisɛnw caman bɛ taa baara kɛ wa an bɛɛ bɛ panneau sɔrɔ a banna u ka pili to yen dɔ kɛra piliko in na ala ka wulaja moro n'o tɛ an ye prix Everediw bɛɛ ye nɔ ka pili Wondɛriw ye ka Mazdaw ye an ye nin bɛɛ ye nin bɛɛ tile tɛmɛna a banna b'a jira k'a fɔ k'ale mansa tile bɛ tɛmɛ pili Mazda dɔ bɛ Pɛtɛrɛba ye awɔ kɛ pili plaki ale tun bɛ tɔrɔsi min na o dɔ bɛ n bolo hali bi souvenir n tɛ kɔrɔlen fili dɛ taa n'a musée la a bɛ fo n'u y'a demandé dɛ n t'a d'u ma ten dɛ i kɔrɔkɛ ko k'i fo a diyara n ye ale ko k'i kabara moro ka fo ta Dawa Jara kosɛbɛ an ka fɔ ne ba moro an bɛ taa Mamadu Ba a n'a furumuso Nɛnɛ Tal karamɔgɔba don moro alimami don Kolokani an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ka Jibril Male fo min ye Abibatu an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Abibatu Mayiga ale bɛ cour d'appel la Bamako Mamadu Bite Touré Kolokani Ɲamoyi Touré k'a fɔ ka waleɲuman dɔn moro k'an filɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen